Assalamu alaikum balimaw, an taara an segira ka na tuguni. Hali bi an bɛ Ala tanu k'a barika da. An bɛ Fondation Damangile Jawara, an b'o de hukumu kɔnɔna na. K'an ka mɔgɔkɔrɔbaw fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da. Minnu bɛ Dama ka drapeau kɔrɔ, siya 6 de don. Sodoga Maga, Wale Maga, Mancahe Maga, Kɔrɔbete, Banbagede, Geserita. K'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da. Jawaraw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Batama Jiri Jawara ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. N b'a fɔ Ala ka si jan d'a ma ka kɛnɛya k'a ta juru ye. Batama Jiri bannen, a foli bannen kɔfɛ, an bɛ Ayise Madikanja fo dan tɛ foli min na. N'o bɔra yen, Jawara ka fo a ɲɛmɔgɔ n'o ye Wali Manca Jawara ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. O kɔfɛ, Fondation Damangile président n'o ye Baba Jawara ye, Mahamadu Baba, foli b'i ye, tanuni b'i ye dan tɛ min na. I ni cɛsiri, i ni timinandiya. An bɛ biro mɔgɔw fo ka manburu bɛɛ lajɛlen fo, min bɛ Mali kɔnɔna na ani min bɛ Mali kɔ kan, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Jawaraya yɛrɛ daminɛna ni yɛrɛdɔn de ye. Jawaraya daminɛ ni muɲu ani sabali ani kodɔn. Jawaraya koba de don. Ni maa min y'a kɛ kɔni ye, e tigilama de ye kɔni ye. N'o tɛ, jawaraya ye koba de ye. Bi su in na, fondation ka laɲini ye an ka danbe 6 in, n ye minnu tɔgɔ fɔ sisan, n'u bɛ jawaraw ka ɲalikɛlaw, ɲamakalaw, si 6 min b'a la. Donc an donna cogo min na, an ni jawaraw jɛra cogo min na, an jɔyɔrɔ ye fɛn min ye, an kan ka baara min kɛ, an kan ka min fɔ, bɛɛ lajɛlen n'a pilasi de don. Maa si ma fisa maa si ye 6 in na. Fanga ma maa si don, karabali ma maa si don. An donna an ni jawaraw ni ɲɔgɔn cɛ ka layidu di ɲɔgɔn ma. Layidu min kabi lawale la fo sisan, o ko kɔrɔ min tɛmɛna an ka bɛnbaw n'u ni ɲɔgɔn cɛ, hali bi an fana b'o sira de kan. Donc Dama yɛrɛ wolola jamana jumɛn na, ka fɔ dugu jumɛn na, o ye Wanta ye. Wanta, san'a ka fɔ Mali Laginɛ, a y'a sɔrɔ dugukolo tun ye kelen de ye, tilali tun ma kɛ. Tilali kɛlen sisan, a bɛ Laginɛ mara de kɔnɔ. Dama wolola yen de, o dugu tɔgɔ ye ko Wanta. A lamɔna dugu min na, o tɔgɔ ye ko Sangara Madina. A lamɔna cɛ min bolo, o cɛ tɔgɔ ye ko Madiba Kante. Dama selen maaya ma wagati min, a ka baara tun ye donsoya de ye. N'a taara kungo kɔnɔ, a bɛ donsoya de kɛ. Dama yɛrɛ furadama, a bangena fo ka taga se a ka saya ma. A taara dugu o dugu la, a ma jigin maa ka so. A bɛ jigin soforo de la, a bɛ bugunso dilan yen ka don o kɔnɔ. A ma jigin maa si ka so. Ala y'a kɛ san o san, maa 4 de bɛ bɔ Manden ka taa hiji kɛ Maka. Olu sera Dama fɛ. Dama y'a yira u la k'a fɔ u ɲinɛna sanu min kɔ, a fɔra ko ka sanu tila 3 ye. Tilancɛ sabanan ko Dama k'a ta. Alimami Maliki si de seginna ka na sanu in nɔfɛ. Ko Dama ma, an sera yan nɔ sɔrɔ, an ɲinɛna fɛn dɔ kɔ yan nɔ. A ko a filɛ nin ye, a dulonlen filɛ. U taara u ye foroko in jigin ka sanu in tila 3 ye. Ko Dama ka tilancɛ sabanan ta. A ko ale mako tɛ sanu na. A ko ale mako bɛ min na, ni Ala y'a kɛ n'aw ɲuman sera Maka, n'a ye hiju kɛ, a bɛ duwawu kɛ n yɛrɛ, ka duwawu kɛ n kɔ ye. N'a bɛna fana, a bɛ muru sama ma. O muru de tɔgɔ ye ko fagala. O don kama, u selen Maka, u ye hiji kɛ, u bɛɛ lajɛlen jɛra, u ye duwawu kɛ Dama ye. U ye npanmuru in san ka na n'a ye k'a jigin Manden. A don kama, ci sera Dama ma k'a fɔ i ye lahidu min di hijitalaw ma, u nana n'a ye Manden. Dama natɔla a kana muru in nɔfɛ, a ye garankɛ kɛ dɔ de sɔrɔ kungo kɔnɔ. A ye garankɛ in ye yɔrɔ jan, ale ye cɛ jamajan de ye. Garankɛ in ye dara a ka yɔrɔ min na, a ko n ye jɔn tɔmɔ. Dama fana ko n ye matigi tɔmɔ. A sera, a y'a sɔrɔ a bɛ ka bɔnna de gosi. A y'a dɛmɛ k'a ka sagi fa. A bilara Dama ɲɛ ka don dugu kɔnɔ. A ye dantigɛli kɛ k'a fɔ muru, a nana muru nɔfɛ. U ko tiɲɛ de don, muru bɛ yan nɔ. Mɛ Ala y'a kɛ muru in taara Mɛma Harimburamu fɛ, Mɛma. U taara muru in nɔfɛ. Mɛma Harimburamu ko muru in bɛ di aw ma. Mɛ Dama, i fana bɛ lahidu kelen di ma. Muru min filɛ nin ye, nin tɛ muru gansan ye. Nin muru in mana taa maa o maa fɛ, masakɛ de y'i ye. Ni maa min bɛ sigi masakɛya la i fɛ, marakaw b'a wele ko hare. Ni maa min bɛ sigi hareya la, a jamu bɛ fɔ Tunkara Makan Naha Danbedare Koribira. Tile 3 u b'o kɛ k'o jamu in fɔ, tile 4 n'a jamu in bɛ bɔ a la, u bɛ jawara jamu fɔ. Dama ko n sɔnna. U nana ni muru in ye k'a di Sunjata n'a ka denbaya ma. U selen, u fana ko dugu 2 bɛ yan nɔ, anw dɛsɛra ka dugu ninnu ci. Dugu kelen tɔgɔ ye ko Togo, kelen tɔgɔ ye ko Fanu. Ko ni an ye kɛlɛbolo d'i ma, n'i sera ka dugu ninnu ci, an bɛ muru in d'i ma. U ye kɛlɛbolo di Dama ma, a ye Togo ci ka Fanu ci. U ye sokɔnɔ sogo de da muru in kan k'a di Dama ma. A denkɛ fɔlɔ kɛra Soma Manamaga ye, ka na filani 2 wolo, Hama Hama ni Bu Hama. O kɛlen, an ka kuma surunya, Dama nana, u ye muru d'a ma ka sira d'a ma, a bilara sira la. Den mun wolola o kɔnɔna na, Dama yɛrɛ ka den wololen kɛra den 8 de ye. A nana jigin Soro Miside, Jime Koyita, Bukari Koyita, Silamakan Koyita, olu denmuso Koriya Koyita, a y'o ta suna ni farala la, o de ye Mamudu Koyita wolo. Ka jigin sira 100, a ye Sega Yasa ta, o de ye Janbɛrɛ wolo. Dama ni den 8 de jiginna ka na laban Banbagede. Dama dalen bɛ Banbagede de. Kuma lasurunya fɛ, a jiginna maa min ka Banbagede, a y'a sɔrɔ Banbagede tɔgɔ tun tɛ Banbagede, Banbagede tɔgɔ tun ye Tudungunde de ye. Nka Banba Tunkara de tun sigilen tun bɛ yen. Donc a y'a bisimila, a y'i to Banbagede sigi de la. A y'a sɔrɔ ɲagatew de sigilen bɛ Jara. A ye Jara ɲini. Mugu tɛ se ka Jara bɔ, foyi tɛ se ka se Jara ma fo ko minnu kɛra Jara fo olu ɲɛɲinina k'u ɲɛ dɔn. A don u ye ko bɛɛ kɛ, den 8 de b'ale bolo, ɲagatew de bɛ Jara. Kuma lasurunya fɛ, u ye tana de kɛ ka lagosifɛnw ɲini min bɛ se k'a to ɲagatew bɛ bɔ Jara. O kɛra tuma min na, maa min kɛra o ko dilabaga ye, o tɔgɔ ye ko Talaha, a jamu de ye ko Sago. Tuma min na a ye fasali kɛ, u k'a ma ko Talaha Hasa. Ale de den tun man kɛnɛ, a taara Dama fɛ ko ka den furakɛ. A y'a sɔrɔ Dama yɛrɛ bɛ kungo kɔnɔ. A muso de kɛra sababu ye, kɔnɔ sogo minnu bɛ yan nɔ, a y'olu de tobi k'a di den in ma. Den kɛnɛyara. A taara k'u ma ko mun ka d'aw ye, n k'a ka aw ye. U ko Jara de sigi ka d'an ye. A ko nin tɛ baasi ye. Min ye Jara tana ye, a y'o de fɔ. Mahamudu ni Janbɛrɛ taara ni O tana de ye Jara. Ɲagatew bɔra Jara, Ɲagatew bɔra Jara. Aw mɔkɛ de sigilen tora Jara ye, n'o ye Hatuma Kunbunkɛ Maga ye, Maga Ɲagate. Janbere nana ani Mamudu. A y'a sɔrɔ Mamudu muso min b'a bolo, a tɔgɔ de ye ko Juma Ture. Janbere tun ye denmisɛnnin ye, a ma muso yɛrɛ furu janko ka den wolo. Anw mɔkɛ y'u bisimila. U ka mɔkɛ ma, mun de la e sigilen bɛ yan nɔ, e ma sɔn ka taa? A ko ayi, ne y'a ye mugu ma ci, ne ɲɛ b'a la, mɔgɔw b'a la ka bɔ, ne ka denw ka ca, ne ka fami ka ca, donc ne sigira, ne b'a la ka n denw de mara yan nɔ, ne tɛ se ka bɔ komi i n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɔra cogo min na. U ko nin tɛ baasi ye, e ka fanga banna, fanga t'i la tuguni, mɛ an fana bɛ sigi i kɛrɛfɛ, i denw mara cogo min na, i ka se k'an fana mara o cogo la. O kɛra tuma min na, a y'a sɔrɔ Juma Ture mɛnna Mamudu bolo, a ma den sɔrɔ. Mamudu nana ka na Kɔnna Kɔnte ta. Kɔnna Kɔnte nana ka na kɔnɔ ta. Juma Ture ko Tɛnɛn Koyita ma, mun de la ale bɛ cɛ bolo ka nin wagati bɛɛ kɛ, Ala ma den nɔgɔya ale ye? Ni muso in nana ka furu sisan, n'o ye cɛ in ka den fɔlɔ wolo, o bɛ kɛ baara y'ale bolo. A y'a sɔrɔ silamɛya ma caya nin cogo la, adamadenya b'a cogo la, maa tun tɛ sɔn nkalon fɔ ma, hɔrɔn tun tɛ sɔn nkalon fɔ ma abada. U taara dɔnnikɛla dɔ fɛ, u k'a ma ko n bɛ nasi dilan k'a d'aw ma, a bɛ ko adamaden de kan, sanni a ka ja adamaden bɛ diɲɛ bila, n'a y'a sɔrɔ a bɛ se k'o kɛ. Juma Ture ko a ko ni o t'ale bolo. Anw mamuso Tɛnɛn Koyita ko a ma, a ko ne ye den 3 de sɔrɔ, n ye Madiyasa wolo, ka Modi Darame wolo, ka Masuntu wolo. Ne t'a fɛ diɲɛ lankolon ka to e fana ye. Ne bɛ da, i b'i kɔ ne kan, ne bɛ taa kiyama, mɛ an bɛ layidu di ɲɔgɔn ma. Ne den ninnu, n'u ko fɛn o fɛn, maa min bɛ bɔ e la, u kana se cogo si la ka ne denw sɔsɔ, u kana sɔn cogo si la ka ne denw jɛ fɛn na. N'a sɔrɔ u ye fɛn ɲininkali k'u fɛ, ni tiɲɛ de don, n'u banna, u k'a fɔ n'i ma sɔn ka nin fɛn in di ne ma, walima n'i ma sɔn ka nin ko to ne ye, Juma ni Tɛnɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. U ye layidu di ɲɔgɔn ma. Tɛnɛn Koyita banna, Juma Ture nana ka na Silamakan wolo. Silamakan de ye laadaw tila Jara. Silamakan de ko anw mɔkɛ ma, e de ye ne sen ye, e de ye ne bolo ye, e de ye ne nɛn ye. Tilali kɛ fɛn filɛ nin ye, n y'a d'i ma. Fɛn o fɛn n'a bɛ ne bolo, e de b'a kɛ. A tɛ ne ye k'a fɔ a ka fisa ni mɔgɔ tɔw ye dɛ, ayi. A tɛ ne ye k'a fɔ a bɛ ko dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan dɛ, ayi. Fɛn kɛra cogo min na, tilali kɛra nin cogo de la. A ye ɲɛmɔgɔya ta k'a di Soroga Maga ma. O de la ni kumana Jawaraya yɛrɛ sabatira Jara de ka ɲa Jara, fo ka na sigi diya k'a diya k'a diya, fo ka na Jara jɛnsɛn. A bɛɛ kɛra Jara de. Donc o Silamakan in, o de ye Dabo Mamudu wolo. O Silamakan in ye den 8 de sɔrɔ. A ka denkɛ fɔlɔ ye Dabo Mamudu de ye. Dabo Mamudu ye den 6 sɔrɔ. Sorogadenya ko Soroga de mun, an ni Jawaraw ye baara kɛ, an ni Jawaraw ye layidu di ɲɔgɔn ma. Layidu in ye layidu gɛlɛmanba de ye. A layidu bɛ maa 6 min kofɔlen filɛ nin ye, a layidu bɛ bɛɛ lajɛlen ni Jawaraw cɛ, i donna ni yɔrɔ min ye. Donc n'o layidu in n'a ma tiɲɛ Jawaraw bolo, a tɛ tiɲɛ anw bolo. Jawaraya sankɔrɔtali ani Jawaraya dɛmɛni ani Jawaraya ɲali, an b'o sira de kan. O de sabara b'an sen na, o de banfula b'an kun na. Donc an b'a ɲini Ala fɛ, k'a ɲini an bɔkolo fɛ, k'a ɲini an ka maakɔrɔw fɛ, u ye sira min taama Jawaraya la, Jawaraw fana ye sira min yir'u la, u bɛnna sira min kan, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka bɛn sabati hali bi an ni ɲɔgɔn cɛ. Saba wɛrɛ bɛ yen nɔ mun ye Kamisogo detebaw ye. Mun ye galeduw ye, mun ye sago ganbiw ye. Ninnu fana ni jawaraw ye baara de kɛ. A histoire ka jan, an ye kumaw bakuruba bakuruba fɔ de. Ni mɔgɔ min y'a lamɛn, bon, i b'a dɔn k'a fɔ an pan pan panna yɔrɔ minnu kun na, c'est à dire ka ko teliya. An donna cogo min na, an jɛra cogo min na, an ka jɛ k'o fɔ mɔgɔw ye. O dɔ, Ala sago aw sago. An bɛ baba fo nangarida mɛn dɔ kana mude zulen kama diko. An b'i nɔfɛ ma bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ jawara cɛman n'a musoman min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan, an bɛ jawara bɛɛ fo ka jawara bɛɛ wale ɲuman dɔn. Ala ka si caman di an ni jawaraw ma, Ala ka labanko ɲuman di an ni jawaraw ma. A bɛ baara min na k'a kɛ nin ye, Ala ka baara ye, Ala ka tɛmɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Hakɛto b'a sanfɛ. Salu ala Muhamadu. Ni fili kɛra, teli Daramɛ de don. Salamu aleykum.